wele kan bila Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ma k'a fɔ ko ni u b'a fɛ u ka finitigi mɔgɔ 49 minnu minɛlen don Mali jamana fɛ olu k'a labila ko fo ka falen kɛ ni Mali jamana politikidenw ye ni o maa dɔ bɛ tali kɛ Mali jamanatigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita denkɛ Karim Keita ani ka fara ministre min tun bɛ jamana kɔmako ɲɛnabɔli kunna ni o ye cɛman Iber Kulibali ye an bɛ n'o tɛntɛn k'a di aw ma jamukan kɔnɔ coronavirus bana kunkan kɛnɛya minisiriso a ka kunun kari septembre kalo tile 11 san 2022 u y'a yira k'a fɔ banabaatɔ min bɛ Mali jamana kɔnɔ o hakɛ ye mɔgɔ 32 ani mɔgɔ 200 ni mɔgɔ 48 ninnu de bɛna kɛ bi kunnafoniw la kumaba dɔ ye sanga 30 kɔnɔ a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli baw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan aw minnu bɛ ka VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw ni bɔlɔlɔ siraw fɛ an ka foli bɛ aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye k'a lase aw ma k'a fɔ ko bi ni o ye ntɛnɛn ye n'a bɛ bɛn septembre kalo tile 20 tile 12 ma nɛgɛ ɲɛ 17 o tana tɛmɛna an ka kumaso kɔnɔna la Bamakɔ wa fɛn min ye nɛgɛ ɲɛ 13 ye o tɛmɛna VOA yɛrɛ ka soba kɔnɔ Washington DC Amérique jamana faba kɔnɔ. Kunnafoniw n'o ye Mali kura kunnafoniw ye bɛna lase aw ma sanga 30 ka fara an ka kunnafoni wɛrɛw kan an ka jɛ an k'olu lamɛn ɲɔgɔn fɛ. An bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye Mali jamana ɲɛmɔgɔ dankan ni o ye colonel Abdoulaye Maiga ye tɛmɛna jabaraniso la kunɲɔgɔn laban in na min senfɛ a da sera Mali ka jalakilikaw ma min bilala ka taa duniya keleyatɔnba ONU na ni o bɛ jalaki bi Faransi jamana kan ka fara o fɛnɛ kan a da sera duniya keleyatɔnba ka wulikajɔ baaraw minnu bɛ senna Mali jamana kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔnɔna la fɛn min ye farafina kilebiyanfanw tɔgɔla jɛkulu CEDEAO o ni Mali jamana cɛ baaraw fo ka taa se Côte d'Ivoire jamana finitigi mɔgɔ 49 minnu minɛlen don Mali jamana kɔnɔ VOA tɔgɔla Moribo Danbele b'o lase ka bɔ Washington. Lakanabaliya kɛlɛli la partenariat donna ani Faransi cɛ salon cɛ Faransi ye sariya min b'an ni ɲɔgɔn cɛ k'a fɔ k'a bɛ taa ka sɔrɔ a ma fɛn fɔ an ye o kɔnɔna la a ka ca ni siɲɛ 50 ye u ka pankuru bɛ don an ka jamana kɔnɔna la ka sɔrɔ sɛbɛn t'u bolo u ka pankuru caman bɛ yen minnu ka baara ye ka renseignement ta an ka sarasow kan olu ka position bɛ yɔrɔ min na n'olu bɛ taali yɔrɔ min na k'o di jugu ma ou bien ka marifa ta k'o di jugu ma pour que k'an kɛlɛ an fana kelen koyi n ko vraiment waleya mun don waleya cɛjuguba don surtout que Faransi bɛ jɛkulu dɔ kɔnɔna la n'an b'o wele ko Conseil de sécurité des Nations Unies o jɛkulu de bɛ lakana sabati jɛnatigɛ kɔnɔ o kalifalen b'ale de la o Faransi b'o kɔnɔna la comme membre permanent droit de veto b'a bolo donc vraiment fɛn cɛjugu don k'a fɔ dugu min bɛ o kɔnɔna la o dugu ka tila k'a yɛrɛ di nin waleya cɛjugu in ma donc a ye sɛbɛnni kɛ Conseil de sécurité la k'a fɔ vraiment u ka réunion spéciale dɔ kɛ mun b'a to prévu min bɛ an ka jamana bolo ka se k'o yira k'a fɔ bon Faransi bɛ nin ko cɛjugu in de la prévu b'an bolo mun b'a yira k'a fɔ vraiment u bɛ mun na a tɛ se ka bɛn cogo si la n'a fɔ cogo min na u ye violation fɛn fɛn kɛ an ka jamana kɔnɔna la an sera k'o bɛɛ documenté k'o d'u ma kɛlɛkɛminɛn b'an bolo mun bɛ se ka to ni mɔgɔ min donna an ka jamana kɔnɔ an ka se k'a dɔn i donna tuma min na i donna wagati min na ou bien avion sugu min don donc an y'o bɛɛ d'u ma an ka jamanadenw ka danna fɛn wɛrɛ b'an bolo mais an tɛna se k'o yira an b'o yira n'a sɔrɔ ni réunion kɛra on va se battre ni Ala sɔnna ma pour que Conseil de sécurité ka réunion ka se ka kɛ mun b'an bolo k'a fɔ an b'o fɔ mun fana bɛ Faransi bolo k'a fɔ a bɛna kɛ diɲɛ bɛɛ ɲɛna. Mali jamana ɲɛmɔgɔw ko walasa u ka se ka Côte d'Ivoire jamana ka finitigi mɔgɔ 49 minnu minɛlen don Mali jamana kan kabiri juillet kalo tile 10 lasegin Côte d'Ivoire jamana ma ko fo falen ka kɛ Côte d'Ivoire jamana ka u ka politiki tɔn den minnu bɛɛ Côte d'Ivoire jamana kan ni olu tun bɛ Mali fangakɔrɔ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ni o maa fɔlɔ bɛ bɛn jamanatigi kɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita denkɛ Karim Keita ani ka fara cɛman Iber Kulibali kan ni ale tun ye Mali ani jamana wɛrɛw komako ɲɛnabɔbaga ministri ye Mariam Kuyate VOA tɔgɔla ka bɔ Bamakɔ. Ka kɛɲɛ ni Côte d'Ivoire kɛlɛkɛcɛw ka kasoladon ye Mali kɔnɔ Mali furancɛla tɛmɛ fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta ale ni Nigeria jamana ani jamana wɛrɛ ko ɲɛnɛbɔli ministri ka ɲɔgɔn ye senfɛ Bamakɔ jumadon a y'a yira k'a fɔ ko Côte d'Ivoirekaw bɛ ka nin ko in faamuya ni hakilina min ye k'o tɛ a kɛcogo ye a ka fɔla ko waati min na Côte d'Ivoire marabaw bɛ ka a ɲini k'u ka kɛlɛkɛcɛw ka labila k'o waati kelen na k'u bɛ ka maliyɛn dɔw bisimila u ka jamana kan
kɛrɛnkɛrɛnnenya la maa minnu nɔ minɛlen don Mali kiritigɛlaw fɛ. Colonel Assimi Goïta kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni waleya ninnu tɛ bɛn k'ale kɔni nisɔngoyalen don ko sabula ko ni maa kelen ninnu de bɛ tila tuguni ka baaraɲɔgɔnya kɛ ni kɔriwarikaw ye mun bɛ tiɲɛni lase furancɛla tɛmɛ fanga ka baaraw la. A y'a yira ni kumaɲɔgɔnya in sen fɛ ko Mali ka laɲini ye fɛn min ye ko fɛɛrɛw ka sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu na ani ko maliyɛn minnu bolila ka t'u kalifa Kɔriwari jamana kɔnɔ n'u nɔ minɛlen don Mali kiritigɛlaw fɛ k'u bɛɛ lajɛlen labila ka na Mali kɔnɔ n'o ye Karim Keita ye, Ala ka hinɛ Ibrahim Boubacar Keita Mali président kɔrɔ o denkɛ ani Mali soldasiw ka minisiri kɔrɔ n'o ye Hubert Coulibaly ye. Ni hakilina in jɛnsɛnlen kɔfɛ sa kunu mun ye Kɔriwarikaw fɛ yen nɔ u ka presidansi kumalasela dɔ y'a yira k'a fɔ k'u ma sɔn Assimi Goïta ka nin hakilina in ma ko sabula ko colonel Assimi Goïta bɛ ka nin ko kɛ politiki ko ye k'a bɛ olu kɔnɔ ko sigi k'a fɔ ko tun kan ka nin ko ban ko halisa olu kɔni hakili b'a la ko Assimi Goïta a bɛna segin kɔ a ka nin hakilina tali la. A y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko CEDEAO ka sigi k'a fɔ dɔ bɛna boroda dɔgɔkun nata New Yorkukaw fɛ yen nɔ ko ni kuma ninnu bɛna walawala kɛnɛ kan ko ni nɔ ma bɔ a la ɲangili min kan ka ta Mali kama k'o nata CEDEAO jɛkuluw fɛ. Hakili jigila soldasi 49 minnu minɛna Mali kɔnɔ musolaka 3 minnu tun b'a la olu kɔni labilala septembre kalo tile 3 tɛmɛlen. Mariam Kuyate ka laseli don Bamako, VOA Bambara. Ka tɛmɛ ni Malikura kunnafoniw ye min bɛ tali kɛ Mali jamana ɲɛmɔgɔw kan laɲini kan ka taa Kɔriwari jamana ma k'a fɔ ko u ka falen kɛ u ka finitigi mɔgɔ 49 u ka lasegin u ma ni Mali jamana politiki tɔnden minnu bɛ u ka dugukolo kan ye. Aisha Jara VOA tɔgɔla ka bɔ Abidjan ale ye sɛgɛsɛgɛliw kɛ a koɲa kan a ye kunnafoni minnu sɔrɔ ka na di an ma an k'o fɛnɛ lamɛn. Ni Maliens ka laɲini Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw fɛ o kɛla kɔnɔnɔfiriko bale Ivoirien caman ma. Yomi Kofi Kwame ale mi ye FPI ka ɲɛmaa dɔ ye Yamoussoukro mi ye Côte d'Ivoire cɛmancɛ dugu dɔ ye. Cette exigence des waliya ni Mali ɲɛmɔgɔw bolo o y'an fari faga kosɛbɛ sabula a bɛ mɔgɔ hakili lajigi dagajala fanga la. An fɛ farafinna yan n'i bɛ fɛ ka den bugɔ ko den o bolila ka taa kalifa maa wɛrɛ ma ayiwa i tɛ maga o denw na tuguni. Nga wagati ma tɛmɛ an b'a ɲini u fɛ surasi maa 49 ninnu u k'u labila. Soldats ka ta Côte d'Ivoire surasiw minɛna Mali la jɛnkuru caman ni bilala senna Côte d'Ivoire walasa ka wurika jɔw kɛ ka surasi nugu labila. O mi jɛnkuru tagalo yɛrɛ la jɛnkuruba kerinna min bɛ wele la ko Konasi o ka kuma lasebaga ye Awasa Abdoulaye. Karafa ye fɛnba dɔ le ye Ala yɛrɛ fɛ. Alors mɔgɔ n'a karafa i ma est-ce que i bɛ se k'i bolo bɔ a tigi kan ko taa o bɛ min k'i la o bɛɛ b'a k'i la wa. N bɛ min yela sisan a kɛla komi Assimi yɛrɛ bɛ chantage le kɛla. Fɔlɔfɔlɔ i ko mesra nundo an na ye mesra côté mais en réalité ko gora le bi ni ka Ivoirien famille dota famille doté mi mari den ta kono o tay do anu ko nasu ambe minan ambe yarla dugu bel ko ka fo mo nyira ko angana to ko ni ko so sutra be blan Malion che Côte d'Ivoire Dunya Soumaïla ka fola olugu mi ka bara ye ka wurika joke walasa mogo be se ka lanfio ka dunya la tigela chogwa mina mi be wala ko société civile aba yira la ko Malien ka kuma fo wagati mabe sabu ka nyini jamana ɲɛmaaw fɛ ko yo ka politique mɔgɔw lataga Mali la minnu nanu yɛrɛ kalifa Côte d'Ivoire ma o tun kan ka kɛ kuma ne ye ka kɔn surasi 49 yɛrɛ minani ye. Alu mo kɛ olu k'a to fɔlɔ ni an ka soldat minnu bolo ka sɔrɔ k'a fɔ sisan k'o ye alu ya mɔgɔ minnu bɛ exilé la ko k'olu di o ko fila tɛ kelen ye donc ko n'o ko fila la ɲɔgɔn ma an bɛ min ɲini an fɛ o ye ji kɛ o minfɛnw kɔnɔ k'a lasuma pour ne pas que kɛlɛ y'u la ni ɲɔgɔn cɛ o ye jija ka an ka soldat ninnu bila et puis sisan o kɔfɛ n'o bɛ négociation kɛ o kɔfɛ o b'o négociation kɛ pour que o ya exilé ninnu bɛ o bɛ se k'olu d'o ma cogo min na donc o kana ko fila associé quoi donc an bɛ min fara ka bala o de b'o yɔrɔ ye. An bɛ yɔrɔ min na bi an tɛ se ka Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaaw ka miiriya ta lɔn ni nin kuma ye nka an bɛ lɔgɔku min na ɲɔgɔn ye ba bɛ na kɛ nin kuma kan Côte d'Ivoire. Aïcha Diarra Abidjan VOA Afrique Bambara tɔgɔ la. Ka da nin bɛɛ lajɛlen kan sisan an bɛ to hali bi fɔɲɔgɔnkɔ min donnen don Mali jamana ɲɛmɔgɔw ni Côte d'Ivoire jamana ɲɛmɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ min bɛ tali kɛ u ka finitigi mɔgɔ 42 kan minnu minɛlen don Mali jamana kan u ka fitinɛ yelenba 2 min bɛ wele ko Yode ani Siro olu bɔra ka dɔnkili kɛrɛnkɛrɛnnen da dɔnkili min n'u ye wele kan bila ka taa jamana 2 ma fitinɛ bɛ se ka dala faga cogo min na o kunnafoni walasa an ka se k'o ɲɛdɔn bi
VOA tɔgɔ la Kayatu Traoré ani Mohamed Touré olu bɛ a kumakanw bayɛlɛma an ye an k'o lamɛn. Le nez coule toujours. Yodene Siro ye u sinsi u ka fɔlisen zugulu de kan ka u ka kɔkɔrɔmadon laseliw kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasi 49 minnu jalakili minɛnen bɛ Mali jamana kɔnɔna na ani u ka denbayaw ma. O sira kelen de fɛnɛ kan u ko k'u bɛ Côte d'Ivoire ani Mali jamanadenw hakilina jigi sigiɲɔgɔnya hakɛ taabolow la min bɛ jamana filaw ka bɛnw sabati. Fɔlisen in bɛ se ka kɛ fɛnɛ sababu ye ka mɔgɔw la faamuya kosɛbɛ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛla la. Pour rappeler à la population les valeurs que nous partageons avec le Mali. Ka mɔgɔw hakili jigin nafaw la an bɛ minnu tila ni Mali ka jamanadenw hakilina jigin mun tun ye malidenw anw ye ka malidenw hakili jigin Ivoirekaw tun ye jɔn ye Ivoirekaw tɛ dunan ye Mali kɔnɔ Ivoirekaw tɛ dunan ye Mali kɔnɔ anw ye denbaya kelen de ye. Profitez aussi de cette chanson pour dire aux gens de se calmer et de laisser la diplomatie faire les choses. Tile damadɔ dɔrɔn fɔlisen in bɔlen kɔfɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la tile 3 kɔfɛ sɔrɔdasi 49 in cɛla sɔrɔdasi 3 labilala. Ni ladala ko bɛ fara ciden juruya kan ko bɛ taa I n'a fɔ wagati la wa an minnu ye ladala ko cɛw ye an tun kan ka jamana fila ninnu ka ciden juruya dɛmɛ n'a bɛ fɔ ko diplomasi. Cette chanson était tellement compliquée qu'il fallait dɔnkilidɔn min tun ka gɛlɛn kosɛbɛ I tun kan ka dancɛ ɲuman suganti a tun kan ka baronkun kɛrɛnkɛrɛn dɔ sigi o sugandi walasa a kana taa fan bɛɛ fɛ walasa ka malidenw dɔgɔya waati kelen na walasa Ivoirekaw kana dɔgɔya waati kelen na. O kɔfɛ min ye an ka kabakoya ye o ye dɔw ye Ivoire dɔw ka kɔrɔfɔw ye. Ivoiriens et Maliens ne sont pas que des voisins, mais issus de deux pays frères. Nous avons une vision. Notre vision est vraiment partisane. Anw bɛ nin yelen fɛn ye nin yelenin tɛ partisan ye an ka yelen fɛn ye faso kanuko ye kosɛbɛ o ye ka Ivoirekaw tɔw hakilina jigi ko Ivoirekaw tɔw tɛ danfara bɔ u ni ɲɔgɔn cɛ o ye ka Ivoirekaw hakilina jigi ko u kan ka denbaya dɔ sigi sen kan wa ko an bɛ jamana dɔ sigi ɲɔgɔn fɛ. Sans que nous formons une nation. Yodeni Siro ne bala ka u ka artisiya baaraw san 25nan laɲɛnamaliw kɛ ɲina dalen bɛ a la k'a fɔ ko ɲɛbɔli sira ɲumanw bɛna sɔrɔ Mali ani Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛla gɛlɛya ninnu na. VOA Afrique ni VOA Afrique ye buna adamadenw lafiyara kunnafoniko la. Ayiwa an balimaw an ka foli b'aw ye Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Bambara ka Mali kura kunnafoniw lamɛn nin waati in na a ka radio fiɲɛ siraw bɛɛ lajɛlen fɛ Bamakɔ n'a lamini ye fiɲɛ turukala 102 o fiɲɛ sira ye Nyoro Sahel kaw bɛ se k'an sɔrɔ radio Emergency ka 99 ani tomi 6 Buguninkaw aw b'an sɔrɔ radio Kumase ka 92 fiɲɛ sira fɛ Yuwaru o ye radio Dunuya ye 101 ani tomi 2 o fiɲɛ sira fɛ Koro radio Orona 93 ani tomi 2 Gawo ye fiɲɛ turukala 106 tomi 1 ye Tumutu fiɲɛ turukala 90 tomi 2 an ka bɔlɔlɔ siraw bɛ www.voabambara.com aw bɛ se k'an sɔrɔ an ka page Facebook kan VOA Bambara ka fara YouTube ni Instagram kan VOA Bambara Malikura kunnafoniw bɛ ka lase aw ma ni waati in na Mariam Traoré fɛ ka bɔ VOA soba kɔnɔ Washington DC am ta kɛnɛya ministriso ka bulon kɔnɔ
kunun kari n'o bɛnna septembre kalo tile 11 san 2022 ma u y'a yira k'a fɔ mɔgɔ 192 ni mɔgɔ 12 de sɛgɛsɛgɛra ka dɔn ni banakisɛ bɛ olu la mɔgɔ 47 o de kura sɔrɔla ka fara banabaatɔ kan o ye coronavirus banabaatɔ hakɛ Mali jamana kɔnɔ kɛ mɔgɔ 32 ni mɔgɔ 200 ani mɔgɔ 40 ni mɔgɔ 8 maa minnu bɛ yen k'olu fatura dɔgɔtɔrɔso ani jamana fan wɛrɛw fɛ hakɛ ye mɔgɔ 107 ni mɔgɔ 30 ni mɔgɔ 9 min kunnafoni lasera kɛnɛya minisiriso a ka kunu kari septembre kalo tile 21 o kunnafoni di senfɛ an bɛ tɛmɛ ni kunnafoniw ye hali bi an bɛ na Ameriki jamana ka lasigidenso kɔnɔna la Bamakɔ olu ye kalanbaara dɔw sigi sen kan kalanbaara min n'a kɛra ka taa kunnafoni sɛnsɛnnaw yɔrɔ walasa u ka se ka kunnafoni ɲuman ni kunnafoni jugu bɔ dɔ ɲɔgɔn na min bɛ wele ko fake news walasa kunnafoni ɲuman yɛrɛ sɛnsɛnnen o ka se ka di kunnafoni sɛnsɛnnaw fɛ Mali jamana kɔnɔna la VOA ka lasigiden ka bɔ Bamakɔ Mohamed Danyogo ale tun b'o kɛnɛ kan kunnafonidiso min bɛ bɔlɔlɔw sanfɛ n'ale tɔgɔ ko le jalon ale ni l'Amérique jamana y'u bolo di ɲɔgɔn ma mun ye kalan ye k'o kɛ kunnafonidinaw kun ani maa wɛrɛw minnu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ mun ye kunnafoni sanuman ye o bɛ sɔrɔ cogo di ka cari Lasini Ɲangali ale ye le jalon ma ye an ka a lamɛn an ye san 2 de kɛ ka formation kɛ kunnafonidilaw kun minnu tɛ kunnafonidilaw i n'a fɔ étudiants ani écoleden minnu bɛ lycée la an ye olu former an ye mɔgɔ 900 ani 60 ani 5 an y'o de former donc o la mɔgɔ 200 ni 70 ni dɔɔni o de ye kunnafonidila ye ORTM journalistes b'a la kɛnyɛrɛye journalistes b'a la blogueurs l'Amérique jamana jɔrɔ ye musaka yɔrɔ de olu de ye nafolo bɔ ka anw dɛmɛ pour que anw ka se ka formation kɛ Modibo Fofana n'ale ye kunnafonidila minnu bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ olu ka ɲamaba ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ ni baara min kelen filɛ nin ye san 2 kɔnɔna la i ka dɔn baara ɲuman don sabula a b'a to kunnafonidilaw u ka bonɲɛ u ka baara kɔnɔna la wa maaw fana k'a dɔn k'a fɔ kunnafoni jɛlen a bɛ sɔrɔ cogo min na ni kalan sugu ninnu n'a fɔ ka kunnafoni jantigita ninnu kɛlɛ a b'a to journalistes bɛ bonɲɛ u ka baara kɔnɔ kosɛbɛ a nafa fɔlɔ ye nafa filanan ye mun ye mɔgɔw b'a dɔn k'a fɔ jinniw ye kunnafonidila yɛrɛ o ani jinniw tɛ kunnafonidila ye parce que an y'a ye depuis bɔlɔlɔ ko daminɛna surtout depuis Facebook live in daminɛna caman kɛra kunnafonidila ye k'a sɔrɔ u tɛ kunnafonidi ɲɛdɔn u t'a dɔn kunnafoni min kan ka di kuma min u t'a dɔn kunnafoni min kan ka publier bon an bolo n'an ye nin ɲɔgɔnna baaraw kɛ a b'a to vraiment maliyɛnw b'a dɔn kunnafonidilaw ye kunnafoni min di o de ye kunnafoni lakika ye i ka dɔn nin kalan in kɔni kɛra maa minnu kun olu kɔni y'a yira k'a fɔ kalan in kɔni a y'u nafa wa u ka baara donna nataw la u na a lawaleya a la Jalon fo ambassade des États-Unis ko fɛnɛ fo n'ale sigilen bɛ Mali la yan nɔ ne ye formation in si fo ka taa se sisan ma don n'a nata la tuguni na fɛn information ye réseau sanfɛ k'a bila ten tɔ n fɛnɛ bɛ a sɛgɛsɛgɛ à travers après cette formation l'Amérique jamana kɔni ka lasigiden bɛ Mali la n'o ye Denis Hankins ye ale kɔni y'a yira k'a fɔ olu sewalen don sabula kalan in kɛra sababu ye ka maa caman lakunnafoniya wa fɛn min don a bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana basigi mun ye camancɛ fanga yɛrɛ ye k'o lawaleyali k'o kɛ hɛrɛ kɔnɔna la Mohamed Danyogo VOA tɔgɔ la ka bɔ Bamakɔ Naka madogo Mali kura au naka madogo nyana naka madogo Mali kura yo au naka nte dogo nyana Washington konona na yano au naka madogo nyana nanka mani duga jabi usigilen filɛ au naka madogo nyana de naka madogo kayatu yo au naka madogo nyana naka madogo Mariamu yo au naka madogo nyana naka madogo Modibo au naka madogo nyana naka madogo Mamedi yo au naka madogo nyana nanka mani duga jabi sigilen filɛ inaka madogo nyana Ɲinan samiya sanji ye tiɲɛni kɛ Mali jamana fan caman fɛ i n'a fɔ Tenyi n'a filɛ nin ye kilomɛtiri 30 Koro ka taa Bankasi o fanfɛ yɔrɔw la a sanji ka tiɲɛni barika bonyana kosɛbɛ min kɛra sababu ye ka so caman tiɲɛ ani ka maa caman kɛ ka dugu bila ka bɔ u sigiyɔrɔ la Tijani Wedrago VOA tɔgɔ la ka bɔ Koro ale b'o kunnafoniw las'an ma Tenyi ye dugu ye mun sigilen bɛ Koro mara kɔnɔna na ani Koro yɛrɛ tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 30 bɔ ɲɔgɔn kɔ i k'a dɔn k'a fɔ jizon kɔni kɛra sababu ye ka tiɲɛniba lase sigidamaw ma an wulila ka se dugu in kɔnɔna na u b'u ka seere d'an ma an b'a ka Peru ale ye Tenyi dugutigi ye an y'ale sɔrɔ a ka gakɔrɔla la an k'ale lamɛn
nin jizo in kɔni nana waati min na mɔgɔ si kun t'a kalama denmisɛnninw de kɔni wulila k'u cɛsiri ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka dingɛw bɔ walasa ji in bɛ se ka tɛmɛ cogo min na a kana don dugu kɔnɔna na o dugusajɛ dugu wɛrɛ mɔgɔw nana fara an kan an dɛmɛ ka nin baara in kɛ n'o tɛ ji kun bɛna tiɲɛni kɛ an ka dugu kɔnɔ kosɛbɛ u ka fɔcogo la jizo in nana surafana dun waati de dugumaw kɔni kɛlen ka kunnafoniw mɛn sifilakaw wulila ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ji in kana se ka don dugu in kɔnɔna na Boubacar Peru ale ye sifilaka dɔ ye ten ye ji in kun bɛ ka boli ni fanga mun ye n'an kun ma dɛmɛ sɔrɔ joona ka bɔ dugu wɛrɛ la a kun bɛ gɛlɛya kosɛbɛ bawo a kun bɛ tiɲɛni kɛ dugu in kɔnɔna na dugu yɛrɛ kun bɛ sɔn ka wuli nka dugu wɛrɛ maaw y'a kunnafoniw sɔrɔ olu bolila joona ka na an dɛmɛ an ye dingɛw bɔ ka cɛncɛnw don bɔrɔ kɔnɔna na k'o da walasa ka ji in tafan yɛlɛma o de kɛra sababu ye a ma se ka tiɲɛni kɛ kosɛbɛ dafɛ dugu maaw kɔni kɛlen ka kunnafoni mɛn dugu jɛlen u kɔni bɛɛ lajɛlen bolila ka na dɛmɛ don k'a ɲɛsin nin dugu in ma Mamutu Peru ale ye dɛmɛbaa dɔ ye nin don a kɔni ye tiɲɛniba de don an ka dugu kɔnɔ kosɛbɛ bawo an ka samiya baaraw bɛɛ lajɛlen tiɲɛna i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na ɲɔ ninnu bɛɛ lajɛlen jenina bawo ni ji mɛnna saɲɔ kɔrɔ kosɛbɛ a bɛ saɲɔ jeni an ka bagan dɔw fana tora a la dɔw tunna an ma se ka u kunnafoni sɔrɔ hali sisan ji in fanga kun ka bon kosɛbɛ wa a ye tiɲɛniba lase dugu ma Bakari Peru an k'ale lamɛn ji in bɔra sanga fan fɛ de kulu sanfɛla la a bɛ ka boli ka na de donc a natɔla sɛnɛkɛfɛn fɛn kun bɛ sira kan a y'a bɛɛ lajɛlen tiɲɛ i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na an ka foro minnu tiɲɛna a bɛ taa tari 20 ou bien tari 30 ɲɔgɔnna na dɔw yɛrɛ kɔni tɛna se ka suma hali kelen ladon so ɲina maakɔrɔw ka fɔla kabini dugu in sigira u ma deli ka nin jina suguya ye dugu in kɔnɔna na Aminata Peru ale ye dugu maakɔrɔ dɔ ye a ye gɛlɛyaba lase an musow ma an ka kɔlɔnw bɛɛ karila jiwoyo fɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan hali tobili kɛ ji sɔrɔli ka gɛlɛn kuma tɛ ji sanuman ma fɔlɔ an kun bɛ fakoyiw labɔ k'a laja pour que k'a feere tileman fɛ san jiwoyo nana o fɛnɛ bɛɛ tiɲɛ tenyi dugulamaw ka samiya baara bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna ɲinan baw foroko kuma tɛ fɔla yen bilen wa u ka bagan caman o tora nin kasara in na nka hali sisan an bɛ yɔrɔ min na ji kɔni bɛ ka ɲɛsin u ka dugu ma hali sisan Tijani Wedrago ko segintɔ ka bɔ tenyi VOA Bambara tɔgɔ la an bɛ taa ni kunnafoniw ye duniya fan wɛrɛ fɛ an bɛ taa Angleterre jamana kan ka d'a kan u ka masamusoba ni a bɛ wele ko Elizabeth II ale ka fatuli min kɛra kunɲɔgɔn tɛmɛlen a yirala k'a fɔ a denkɛ ni o ye Charles III ye ale sigira masaya golo kan o senfɛ a ye kumaɲɔgɔnya kɛ kumaɲɔgɔnya min n'a y'o kɛ ka taa u ka jamanadenw ma min bɛ tali kɛ Angleterre jamana yɛrɛ tariku kan Kajatu Tarawele ale b'o lase ntɛnɛndon Roi Charles ka sarangani wasabulon kɔnɔna na ye tariku cia waliya labanw ye minnu bɛ senna nin waati in na Westminster Hall anglais ka so belebeleba ne a jɔra nin a san 900 ye. My lords and members of the House of Commons, I am deeply grateful. Ne Grande Bretagne jamana o sigilikanw ye ni a san bayirika caman ye ne u ka tariku misali do ina fɔ a ye minnu nɔrɔbila Charles ye a ka masaya banfula ta nka a tɛna mara kɛ a yɔrɔ janyalen ka kan ka to politikiw la ka da Angleterre mara hakɛw kan Roi Charles ne ministre ɲɛma Liz Truss bɛ tɔnsigiw kɛ dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ kelen hakaja kumakan minnu bɛ latɛmɛ o tɔnsigi kɛnɛ kan olu tɛna lakodɔnya jama ye. To my darling late mother, we see an bɛ taa Ukraine jamana kan ka d'a kan u ka jamana ɲɛmɔgɔw ye laseli kɛ bin tɛnɛ sɔgɔma k'a fɔ k'u ye wulikajɔ kɛ k'u ka dugumisɛnnin caman bɔ Rusi jamana ka kɛlɛbolo bolo min na o waati kelen a yirala k'a fɔ duniya kɛlɛya tɔnba Nations Unies ka cakɛda min sigilen don mugujugu n'a bɛ wele ko arme nucléaire o sɛgɛsɛgɛli kama o cakɛda so olu fɛnɛ tun bɛ wulikajɔ la walasa ka se k'u ka marabolo dɔw kɔlɔsi Modibo Dambele ale b'o kunnafoniw las'an ma VOA tɔgɔ la
Kiev bɛ kɛ ka sebagaya sɔrɔ nin y'a tile 6 ye u ka balaka wuli kɛlɛ mun daminɛna jamana kɔrɔyanfan ani woroduguyanfan na tɛnɛndon Ukraine saridasolakaw ko u sera ka jugu gɛn ka bɔ a bɛ yɔrɔ 20 na tile 1 kɔnɔna la u tagatɔla ko Rusilakaw bolila ka fɛn caman to ye Ukraine saridasolakaw ka kuma la kumakan dɔw ani fotow ani jaw minnu carila bɔlɔlɔ siraw kan i bɛ Rusilakaw dagayɔrɔw ye ni mɔgɔ kɔni tɛ a kɔnɔna la ka sababuya kɛ taara ka bɔ ani ka maramafɛn ni mobili dɔw to ye Ukraine ko a ye a ka dugukolo kɛnɛ kilomɛtri 3,000 de minɛ Kharkiv yɔrɔ la mun kɛnɛ ka bon ni Luxembourg ye Ukraine ko a ye Kharkiv kɛlɛ k'a ye sebaya sɔrɔ la ni laseli kɛra Twitter kan George Baros fɛ ni ale ye Ameriki jamana ka kodɔnna dɔ ye ka kalanso dɔ la n'u b'a fɔ ma ko ISW ale ka laseli la a ko Ukraine ka nin sebagaya in jamana kɔrɔyan fan fɛ ko nin ye kɛlɛ cɛni Moscow bolo ni yɔrɔ la Rusilakaw ka sanfɛ mugu kerilaw olu kɔni bɛ kan ka mugu keri Ukraine saridasolakaw ma ni laseli kɛra Rusiw ka saridasu ka minisiri fɛ ni o ye Igor Konachenkov ni ale ko Ukraine mɔgɔ dɔw fagara Kupiansk ani Izium o kɔfɛ duniya seleke 4 ale ka sɛgɛsɛgɛlikɛla ko a ye kuma falen daminɛ ni Ukraine ani Rusilakaw ye yasa ka se ka yɔrɔ dɔ bila Zaporizhia maramafɛn soba kɛrɛfɛla la ko a bɛ komi fan 2 sɔnnen don nin ko in ma. An bɛ segin ni kunnafoni ye Mali jamana kɔnɔ an bɛ taa Yuwarukaw fɛ ka d'a kan baro sigiba dɔ kɛra u ka dugu kɔnɔna la dɔgɔtɔrɔw fɛ ni o ye kɛnɛya baarakɛlaw ye min bɛ tali kɛ fɛn min ye furancɛ ye u ka don bangew ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ wele ko planning familial la Gourde Bokoum VOA tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru ale b'o lase. Yasa bange kɔlɔsi fɛɛrɛw ka dɔn ani a ka matarafa bɛɛ lajɛlen fɛ o de kelen don Amidi jɛkulu ka kungilenna ye bi Yuwaru kɔnɔ ni baroda kɛnɛ sigiliw ye kinw ni ɲɔgɔn cɛ Aïssata Kɛrɛɲɛ ni Kadija Kɛrɛɲɛ kun bɛ kɛnɛ kan u y'u ka seereyaw d'a ma. Bange kɔlɔsi dabɔra ɲuman de kama a ma dabɔ juguman kama a bange kɔlɔsi yɛrɛ ye jumɛn ye fɔlɔ bange kɔlɔsi ye fɛɛrɛ de yalasa ka furancɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ fɛnɛ kɛra sababu ye an tɛ caman dɔn bange kɔlɔsi la an y'a bɛɛ dɔn an ye méthode caman dɔn bange kɔlɔsi la an y'a dɔn fɛnɛ k'a fɔ ko nafa minnu b'a la. Fatim Sawo ale ye Yuwaru kɛnɛyaso baarakɛla dɔ ye. O b'a fɔ ko tubabuw ye an bali walasa an kana caya bi an bɛ diɲɛlatigɛ degun min na ni muso serela e bɛ degun den bɛ degun fa bɛ degun. Nin waleya in dabɔra yasa ka gwa kelekelenna bɛɛ lajɛlen lafiya Yuwaru dugu kɔnɔ Gijuma Keita ale ye Amidi jɛkulu ɲɛmaa ye. An bɛ yaala quartier ni quartier ka to ka nin kɛnɛsugu ninnu sigi ka kunnafoni d'u ma bange kɔlɔsi fɛɛrɛw a nafa ani fana ani n'i y'a kɛ i bɛ se ka hɛrɛ mun sɔrɔ a la. Bange kɔlɔsi fɛɛrɛ na suguyaw ka ca Fatim Sawo ale bɛ baara kɛ Yuwaru kɛnɛyaso la. Bange kɔlɔsi filɛ nin a suguya ka ca pikirini bɛ yen kalo 3 i b'o kɛ alimɛtikisɛni bɛ yen an b'o don tɛgɛ la dɔ fana bɛ yen o bɛ don wolonugu kɔnɔ pilini fana bɛ yen n'an b'o wele ko furakisɛni o fana bɛ ta. Bange kɔlɔsi fɛɛrɛ matarafali bɛ se ka kɛ sababu ye ka den ani ba ka kɛnɛya sinsin ani ka denbaya ka sɔrɔ jidi Gourde Bokoum VOA Bamara tɔgɔ la ka bɔ Yuwaru. Ka da nin kan sisan Saka Tarawele ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw an ka jɛ an k'o lamɛn. Karnata septembre kalo tile 18 san 2022 in na Joliba Athletic Club Guinée Équatoriale Deportivo Mongomo bisimila senantolanta ɲɔgɔndan don min bɛ don Ligue Africaine des Clubs Champions Tour préliminaire ko segini hukumu kɔnɔ tagali la sibiri tɛmɛnen septembre kalo tile 10 Deportivo Mongomo ye se sɔrɔ Joliba Athletic Club kan celu 2 kanankolo ɲɔgɔndan ko segini makɔnɔnen don kosɛbɛ Bamako Joliba degeli karamɔgɔ Sekou Sek y'a yira tagali la senantolantanaw tuntu ka don na. Joliba est un très grand club équipe bas niveau 2-0 c'est à éliminer pendant que le retour est en fait. C'est vrai que bi Ballontain on aurait dû prendre beaucoup de buts. On va se qualifier à Bamako inchallah. D'abord Maki me joue psychologiquement d'abord. Il faut que les joueurs on les prépare, ils se disent oui les Ballontain. Ni adversaire de Gadjigo, mais du moment qu'on les a vus jouer, on sait comment ils sont en train de jouer et on sait ce que vaut cette équipe là. Je dis tout simplement que le coup est jouable. Les dirigeants vont faire tout ce qu'ils doivent faire. On aura tout le temps de se ressaisir pour faire un très bon match à Bamako pour se qualifier. Joliba Athletic Club koni jagoyalen do ka se sɔrɔ kosɛbɛ Deportivo Mongomo kan walasa ka se ka ye tour nata la n'i b'a dɔn ko tagali la Deportivo Mongomo ye se sɔrɔ Joliba kan celu 2 kanankolo o kɔrɔ ye min ye fo Joliba Athletic Club senantolantanaw k'u jija kosɛbɛ VOA Bamara tɔgɔ la Bamako Siaka Traoré ka laseli do.
ayiwa an balimaw a y'a faamu cogo min na ni de bɛna dansigi aw ka bi malikura kunnafoniw na min labɛnna siko aw ka cɛjan Cheick Thierno fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn waati wɛrɛ